أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. يا نامي دو كرو فكنا بعد من دل مسا توغي مسام بيني دانتي على كوفي أمبو مسا بين دي لهنا نكشي أقو چايا سجي كون كنوي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ناقص مسنو أني ما ما سنكت ولك ربنا فنيت ذاتي على هنا بلا على يا فابما. Inshallah foli kɔfɛ, an bɛna fɛn dɔ de kanu bɔ min b'o nafa nin waati in na. An ka turabuba dɔ bɛ yen, parce que turabu dɔnni nafamaba dɔw don. Ɔ turabu bɛ dɔnniw na, dɔnni min a ka ca Ala fɛ, n'i y'a dɔn, ɔ a bɛ maa se i seyɔrɔ la. Ɔ turabu ye dɔnni ye, dɔnni min n'i y'a dɔn, ɔ a ka ca Ala fɛ, a bɛ kamanagan wuli ka bɔ jɔn kan. Mɛ nin bɛɛ fɔ mɔgɔw k'a dɔn, ɔ ko ninnu sigi bɛ sababu de kan ani kɛcogoyaw ni nacogoyaw. Ɔ sababu bɛ n'a fɔ sisan, masalan, maa min bɛ fɛ ka ji bɔ kɔlɔn kɔnɔ, e mago bɛ ka ji sɔrɔ, n'i ye jurufilen dama ka juru kisɛ bɔ a la k'a kɛ jurufilen in dama ye, n'i y'a fili ka jigin kɔlɔn kɔnɔ, i tɛ ji sɔrɔ. Ɔ n'i ye jurufilen fana bɔ a la ka jurukisɛ dama jigin ji la, a tɛ bɔ ni ji ye. Mɛ n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan, i bɛ ji sɔrɔ, i b'i ka mago fɔni kɛ. Ɔ dɔnni ninnu kɛkun de sababuw de don. Ɔ sababu minnu fana don, hakikaw don. Ɔ n'i ye dɔnni ninnu sɔrɔ cogo lajɛ, sɛgɛn minnu bɛ k'a nɔfɛ, degun minnu bɛ kɛ a nɔfɛ, ɔ a ka gɛlɛn i ka se k'a di maa ma. Ɔ mɛ jɔn bɛɛ n'i ka fɔnsereya hakɛ don. Kuma dɔ la, karamɔgɔ dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ olu tɛ dɔnni di erezo kan. Ɔ hali ni erezo yɛrɛ bɔra a la, n'i taara u fɛ, u ka dɔnni sɔrɔ man di. Ɔ minnu t'a faamu, u b'a miiri k'u ka jugu, juguya tɛ, o y'u ka faamu cogo ye. Ka d'a kan dɔnni, a bɛ fɔ fɛn min ma ko dɔnni, wɔsiji ka sama ka bila don. O de kama u b'a fɔ ko dɔnni cɛw bɛnna min kan, ko fɛn saba de bɛ dɔnni sɔrɔ. Fɛn saba: ka wari bɔ k'a di i karamɔgɔ ma, i bɛ fɛ min k'i kalan dɔnni dɔ la, wari min karamɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ t'i da, a tɛ se ka sunɔgɔ wari caya fɛ, walama ka baara kɛ karamɔgɔ ye, baara min a bɛ kɛ komi ni tigɛtɔ don, a bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ yɔrɔnin dɔ jiri la, walama karamɔgɔ yɛrɛ k'i kanu ka fɛn jiri la min b'i nafa. O tuma n'i ye nin saba ta sisan k'a lajɛ, wari walama baara, min ka bon nin bɛɛ ye, min ka di nin bɛɛ ye, kanu. N'an filɛ nin o sira kan, parce que an filɛ nin baara min na, cɛ m'an bila a la, muso m'an bila a la, maa m'an forcé k'an ka fayida di mɔgɔw ma, a jara an yɛrɛ de ye. Wa an bɛ fayida minnu di Ala ka jɔnw ma, gansanw tɛ koyi, an yɛrɛ ye nafa sɔrɔ fayida ninnu kɔnɔ. Ɔ ne bɛ kuma ni n yɛrɛ ye, ne ye fɛn dɔw sɔrɔ fayida di in kɔnɔ, wari tɛ, sanu tɛ, jaman tɛ, dɔnni na, ne yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ o dɔnni sugu bɛ sɔrɔ, surtout k'o di maa ma. Ka d'a kan ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ne kun b'o dɔw baro mɛn n tulo la, mɛ ja a bi cɛw bolo, a bi musow bolo. Mun y'a se ne ma? N bi dɔnni min bɔ n kɔnɔ, n b'a dɔn cogo min na coyi, n tɛ fɛn fara a kan, n tɛ fɛn bɔ a la. O kɔnɔnajɛya, a ye nafa se ne ma. O tuma dɔ la, an b'a jira k'a fɔ dɔnni ninnu fɛnbaw don. Ɔ fɛnbaw don, mɛ kuma dɔ la, maa min ma sɛgɛn fɛn nɔfɛ, kuma dɔ la ale b'a mɛn, a bi tɛmɛ a kan, a kana tɛmɛ a bɛɛ k'a dɔw lajɛ. O tuma an bɛna dɔnni min di nin waati ni nin sigiyɔrɔ in na, o de ye turabuden bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko mangosi, n'ale ye adama yɛlɛmani, n'ale bɛ ci 2 2 2 1. Ɔ nin sira kan, an bɛna mangosi di sira min kan, nin sira in kan, a bɛ nafa jumɛn ɲɛ, nafa jumɛn bɛ ye a kɔnɔ, a kɛlen kɔfɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la, a bɛ mun se maa ma? An ko nin mangosi, n'i y'a kɛ, a tɛ foyi se maa ma fo ka jɔn ka tɔɔrɔ wuli k'i ka daw yɛlɛ, k'i dɔ sɔrɔ da fɛ. N'i y'a kɛ ka kamanagan kamanagan to i la, o waati Ala bi sɔn o kamanagan, a bɛɛ bi yɔrɔ janya i la. Surtout mangosi ni fɛn min bɛna fara ɲɔgɔn kan, ale yɛrɛ jala bɛ ko dilan ka sɔrɔ turabu tɛ. N'o de an b'a fɔ jiri min ma ko jatigi fa jiri, dɔw ko zira nin jɛ. Ɔ jiri min bɛ yɛlɛ jiri tɔw fɛ ka a masaya ta, o de ye jatigi fa jiri. Aa, nin ye hakika dɔ ye. O tuma ni maa min mangosi sɛbɛn, n'o ye 2 2 2 1, i b'a sɛbɛn siɲɛ 500. O 500 in fana bɛ taa bɔ ni adadu min ye, o de ye Ala tɔgɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko matinu. N'i ye matinu fana hindi bɔ dɔrɔn, o fana bɛ taa 500 de d'i ma. O tuma i bɛ mangosi nasi bɔ siɲɛ 500. O tuma n'i y'a nasi bɔ, i b'a ko. An y'o fɔ émission tɛmɛnen na, hali n'a ma segin a kan, mɛ komi waati bɛɛ maa kɔrɔw de bi don. An ko toujours, n'i ye turabu sɛbɛn dɔrɔn, i ka wala sigi a sigila kan k'a ko ka jigin. O tuma o la, e mago bɛ turabuden min na, i b'o sɔrɔ. Mɛ n'i ye wala turu a kun kan dɔrɔn, faden ma de bɛ na, fo n'a bɔra turabuden dama den 4 jate la, an ye min fɔ ka tɛmɛ. O tuma n'i ye mangosi sɛbɛn siɲɛ 500, i bɛ sɔrɔ k'i jija ka jiri san. U b'a fɔ jiri min ma ko zɛrɛninjɛ jatigi fa jiri. Ni e yɛrɛ b'a yɔrɔ dɔn, i bɛ taa dɔrɔn a sun na, i b'a kuru 7 tigɛ, i bɛ na n'a ye so kɔnɔ. Ɔ, n'i nana n'a ye so kɔnɔ, nasi in kan ka tobi daa min kɔnɔ, o de ye bɔgɔdaga ye. Ɔ, mɛ bɔgɔdaga tɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ. E bɛ yɔrɔ min na, bɔgɔda, n'i k'i b'a ɲini, a man nɔgɔ. I ka anɛkisi tasa min b'i bolo, a k'o kɔnɔ, baasi foyi foyi tɛ a la. O tuma n'i ye zɛrɛninjɛ jatigi fa kuru 7 sɔrɔ, i bɛ sɔrɔ ka na malifa mugu, a bɛ sɔrɔ marabagaw fɛ. I bɛ malifa mugu ɲini, hali ni 20 hakɛ don, i b'o de kɛ daa kɔnɔ fɔlɔ. N'i y'o kɛ daa kɔnɔ, i ye jiri in san, n'o ye zɛrɛninjɛ jatigi fa jiri kuru 7, n'a sɔrɔ a sirilen don, i b'a foni. Ɔ, n'a sɔrɔ i y'a labɛn kungo fana kɔnɔ ka na, n'i nana n'a ye dɔrɔn, i b'a kuru 7, i b'a bɛɛ foni ka sɔrɔ k'a da malifa mugu in sanfɛ daa kɔnɔ. O tuma i ye mangosi siɲɛ 500 nasi min sɛbɛn, i b'o yɛlɛma jatigi fa jiri kuru 7 in sanfɛ daa kɔnɔ. N'a sɔrɔ a ma daa fa, i bɛ ji dɔ fara a kan ka da in fa, ka sɔrɔ ka jiri ni malifa mugu ni nasi in k'a tobi, fo e yɛrɛ ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ jiri in a bɛ waati min na, a mɔnna, a bɛ se ka kɛ ka nafa kɛ sisan. I bɛ sɔrɔ ka jiri in bɛɛ yɛlɛma siyɔ kɔnɔ, ɲɛgɛn kɔnɔ don, yɔrɔ o yɔrɔ don, a tɛ yɔrɔ si woloma. I bɛ ŋaniya siri kungo min b'i da la a waati, daw minnu tugulen don, siri min b'i kɛ, i mago bɛ garisɛgɛ min na, diɲɛ ko o ko n'a hami b'i la o waati, o tuma i b'o ŋaniya siri. I bɛ sɔrɔ ka nasi in ko. N'i y'a ko, i b'a to fo fiɲɛ k'i fari fili dɔɔnin. I bɛ tila k'i ko, i b'a to fo fiɲɛ k'i fari fili dɔɔnin. O kɔrɔ ye, ale koko 7 bɛɛ bɛ kɛ su kelen sigiyɔrɔ kelen na. O tuma n'i ye nin kɛ, fura ɲaga ninnu, i b'a fara ɲɔgɔn kan. N'i sera ka dingɛ sɔrɔ, i bɛ dingɛ tigɛ k'a bila a kɔnɔ k'a datugu. Ɔ, n'i sera ka yɔrɔ ɲɛnama dɔ sɔrɔ, a bɛ lasago min na, min tɛ k'a filifili, tasuma kana taa sɔrɔ. O tuma n'i ye nin kɛ, i bɛ nin kɛ ka kungo o kungo to i da la, ani gɛlɛya o gɛlɛya, ani kamanagan, Ala b'a bɛɛ wuli yanni tile 7 wɛrɛ ka se. Ɔ, an bɛ fɛ ka min di kanubɔ minnu yɔrɔ ka jan, minnu yɔrɔ ka surun, kuma na min na an ye turabu in kɛ k'an yɛrɛ nafa ni a ye, o tuma an y'a kanu k'a di aw fana ma, a k'a kɛ ka aw yɛrɛ nafa. Siri tɛ, datuguli tɛ, relation ko tɛ, garisɛgɛ tɔɔrɔ min bɛ e ka o waati dɔrɔn, i b'a kɔni o hami di, Ala bɛ sɔn yanni ka se semaine wɛrɛ ma, i b'o dugawu jaabi sɔrɔ. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛn diɲɛ waati nataw la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.